bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 58nan ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ayiwa min yɛrɛ ye sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 22 ayiwa défileba dɔ kɔni kɛra Bamako yan nɔ an ka faba yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa o kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw bɔra ka u ka seko u n'u ka dɔnko kɔni yira ayiwa maliyɛnw ale ni ayiwa jamana ɲɛma caman na minnu kɔni nana an ka jamana kɔnɔ nin hukumu kɔni kɔnɔna na ayiwa o sen fɛ kɔni maliyɛn caman kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu sɔnna u ka finitigiw ye k'a da kan kɔni dalen b'u la ayiwa janni o yɛrɛ don ka se min yɛrɛ ye ayiwa jumadon kɔni ye an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye opposition ni o ye fanga sinamatɔnw ye olu ka mɔgɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira k'a da kan kɔni u tun bɛ fɛ ka ayiwa ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ ayiwa boulevard de l'indépendance kɔni kan nka a yirala k'a fɔ kɔni ko gouverneur de Bamako ni o ye Bamako gouverneur ye ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko o kɔni ale ma sɔn o ɲɛnajɛba in ma ko k'a da kan 22 septembre ɲɛbilaw kɔni baaraw kɔni daminɛna ka ban ayiwa o kɔni ma fanga sinamatɔnw kɔni ka mɔgɔw kɔni bali k'a da kan u bɔra k'a fɔ kɔni u bɛ t'u ka ɲɔgɔn ye in kɛ nka o kɔni senfɛ min ye an ka finitigiw ye olu kɔni ye gazi kɔni ci ni ka ayiwa ni maa ninnu kɔni gɛn ka bɔ o yɔrɔ ninnu na a yirala k'a fɔ kɔni ko o kɔni senfɛ min ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni ka maa dɔw minɛna an ka finitigiw fɛ ni olu bɛ ayiwa commissariat kɔni na an bɛ yɔrɔ min na sisan o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko sibiri tɛmɛnen ni o ye septembre kalo tile 22 ye ayiwa Kidali kɔnɔna na min yɛrɛ ye Kidali mɔgɔba 2 dɔ ye kɔni olu fagara maajugu dɔw kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu kɔni sera an ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni maaba 2 ninnu kɔni tun b'u ka yɔrɔ de la ni mototigi dɔw kɔni nana ni olu yɛrɛ tun ye maa 2 de ye u nana ka kisɛ kɔni wuli ayiwa ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni na a yirala k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu tilalen u ka walejugu in na kɔni u bolila moto kelen in na ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko maa minnu ye nin kɛ hali ni u kɔni a ma dɔn kosɛbɛ maa minnu don siga kɔni kɛlen b'u la k'a fɔ kɔni ko ayiwa terroriste de kɔni don ni olu ye ayiwa walejugu tabaw kɔni ye an b'a yirala k'a fɔ kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni Kidali yɛrɛ bɛ maa minnu bolo olu de ye CMA ye ni olu ye kɛlɛbolo ye ni minnu tun ye rébellion wuli an ka jamana kɔnɔ nka ni u ni an ka jamana ye ayiwa bɛnkan sɛbɛn kɔni u bolonɔ bila o la olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu tɛna to nin ko in kɔni ka bila tan ko maa minnu ye nin walejugu in kɛ k'olu minnu ɲini k'u sɔrɔ wa k'u ɲangi ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cawa kulomajɔ la